An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔna na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 9 ye septembre kalo bi y'o tile 30 ye ka bɛn 2022 san ma. Farafin kalo min n'o ye mawuludu kalo ye bi y'o tile 3 ye jate la san kalo 3nan don hijira san 1444 san don de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ taji min bɛ bɔ Nigéria jamana kɔnɔna na ka tɛmɛ Niger fɛ ni ka na Mali kɔnɔna na Niger transiti maaw olu kɔni y'a yira k'a k'olu ye dansigi o baaraw la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Kunungo CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw nana Mali kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Mali ka premier ministre min bɛ yen nɔ n'a bɛ yen nɔ par intérim colonel Abdoulaye Mayiga kunungo ale ye usine dɔ brigiden fɔlɔ kɔni sigi Kati marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kanbilakaw fɛ yen nɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Nunu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga kunungo kunnafoni kɔni carila fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira k'a fɔ kalo 2 kɔni tɛmɛlen kɔfɛ a tun bɛ labitali Bamakɔ kɔnɔna na kunnafoni y'a yira k'a fɔ kunungo ko a donna a ka so wa o kɔfɛ sira wɛrɛw fana bɛ k'a yira k'a fɔ ko a kɔni labilala k'a kɔni kan ka don a ka so bi yɛrɛ de. An bɛ dugawu de kɛ a mi y'o aforo a bɛɛ kun ye dɔ ka se ka taa i kɔnɔ fɛn bɛɛ da ka d'an ka jamana na. Choguel Kokala Mayiga ale bɛ se ka kɛnɛya cogo min na ka se ka segin ka na Mali ka baara la cogoya mun na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye. Sɛbɛnfura dɔ tɛgɛnɔbilakɛla septembre kalo tile 21 Niger douanenakaw olu ka baara hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ tajiko sira fɛ k'o baaraɲɔgɔnya sira mun kun bɛ yen nɔ ko taji min n'a bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ni ka na tɛmɛ Niger kɔnɔna na ni a transiti baaraw bɛ kɛ olu fɛ yen nɔ k'u ye dansigi kɛ o baaraw la wa u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko minɛn minnu bɛ yen nɔ ko n'olu bɛ na Nations Unies ka hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya MINUSMA olu ka minɛnw ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ni bataki kofɔlen kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka baara bɛ jɔ nka u y'a sɛbɛntiya ni bataki kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko taji kɛrɛnkɛrɛnlen min n'o bɛ bɔ jamana wɛrɛw kɔnɔna na ka na tɛmɛ Niger fɛ ni ka se ka don Mali kɔni kɔnɔna na douanenakaw u ka sɛbɛnfura kɔni ɲɛsinnen bɛ o ma nka u y'a yira k'a fɔ taji min bɛ yen nɔ n'o bɛ bɔ Niger jamana kɔnɔna na ni ka tilen ka na Mali kɔni kɔnɔna na k'olu tɛ nin sɛbɛnfura kɔnɔna na dɛ. Ni laseli kɔni kɛra Niger jamana u ka gouvernement ka kuma lase la n'o bɛ tali kɛ Tidiane Abdul Kadri ale kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko nɔgɔ tɛ min na fiyewu taji min kɔni n'o bɛ bɔ Niger jamana kɔnɔna na ka se ka na Mali kɔni kɔnɔna na k'olu sen tɛ nin na dɛ ko taji minnu bɛ yen nɔ bɛnkan sɛbɛn kɔni tɛgɛnɔbila kelen bɛ Niger jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ taji bɛ bɔ Nigeria jamana kɔnɔna na ka na tɛmɛ Niger fɛ ni ka se ka don Mali kɔni kɔnɔna na ko ni baara in kɔni ɲɛsinnen bɛ olu de ma u y'a yira k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ Mali premier ministre min bɛ yen nɔ par intérim colonel Abdoulaye Mayiga ale ye laseli min kɛ diɲɛ tɔnba kɛnɛ kan ko ni laseli min filɛ nin ye ko maa caman kɔni bɛ k'a ta k'a ɲɛsin o ma ko o kɛlen kɔfɛ ko Niger jamana ye ni bataki in kɔni di nka u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko ni n'o tɛ ɲɔgɔn ye sira la dɛ ko ni bataki in yɛrɛ ko ni bɔra tile 3 ka kɔn o lajɛra in yɛrɛ ɲɛ u y'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛ ye basigi ye olu b'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ o bɛ se ka kɛ Mali ni Niger jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya mun na an bɛ dugawu de kɛ fɛn bɛɛ da ka d'an ka jamana na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye. Kunungo CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni nana Mali kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko CEDEAO kɔni lajɛrɛba minnu kɔni kɛra l'Amérique jamana kɔnɔna na o senfɛ CEDEAO kɔni ye lajɛrɛ kunkuru dɔ kɔni kɛ ka ɲɛsin Mali ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ma a yirala k'a fɔ finitigilaka minnu minɛlen bɛ Mali kɔnɔna na Côte d'Ivoire finitigilakaw sigi in kɔni kɛra ka ɲɛsin o ma u y'a yira k'a fɔ ko l'Amérique jamana o sigi kɔni kɔfɛ u bɛna ciden kɛrɛnkɛrɛnlen maa 3 kɔni ɲɔgɔnna bila ka na Mali jamana kɔnɔna na kunungo min bɛ tali kɛ Gambie jamana ɲɛmaa Adama Barrow ale kɔni cunna Mali sanawujigi kɛnɛ kan o kɔfɛ Ghana jamana ɲɛmaa Nana Akufo-Addo ale ni Nigeria jamana ɲɛmaa kɔrɔ Goodluck Jonathan olu kɔni cunna ɲɔgɔn fɛ olu tun bɛ pankuru kelen kɔni kɔnɔna na o kɔfɛ min bɛ tali kɛ Togo jamana ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ Togo jamana ani diɲɛ jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ale fɛnɛ cunna ka na a yirala k'a fɔ ko Togo jamana ɲɛmaa kɔni tun kan ka se ka na ko ka kɛ ni dalula dɔ ye ale kɔni ma se ka sira sɔrɔ ka na ni maa kofɔlen ninnu u bisimilala Mali furancɛla fanga ɲɛmaa colonel Assimi Goïta fɛ Senu Mali aéroport n'o bɛ tali kɛ Mali sanawurujigi kɛnɛ ale kɔnɔna na u bisimilalen kɔni kɔfɛ u ye wulikajɔ kɔni ta ni k'u kunda Kulubakaw kan CEDEAO ciden ninnu
u kɔni ma kunnafoniya jɔnjɔn di maa si ma sanangurujigi kɛnɛ kɔnɔna na u kɔni tara kulubakaw fɛ yen nɔ an bɛ dugawu de kɛ bɛnɲɔgɔnya mana bɔ ni ko la yarabi Ala k'o kɛ Mali ka ɲɛtaa ye hali bi hukumu kelen kɔnɔna na ni waleya kɛlen CEDEAO kɔni ciden ninnu nalen Mali jamana kɔnɔna na an ɲininkali kɛ maliden dɔw la olu b'a ye cogo di an ka dɔw lamɛn. Nunu nana ka ban o wulila faamaw ye o accepté ka ban k'o kana n'o tɛ o kuma dɔw kun kɔnna ka a kɛ komi waati tɛmɛnenw na faransi président nali la a ye jamanadenw hakilinaw ɲininkaliw kɛ o nali la k'o kun y'o ɲɔgɔnna kɛ ka journalistes bila ka yaala jamana kɔnɔ o kun tɛ na an kun bɛ bonya kɔsɛgɛ kɛ togo président ye k'a fɔ ale k'e sen bɔra a ka to yen a ka bonya b'a nɔ na an n'a ni ɲɔgɔn cɛ hɔrɔnya la a ye caman kɛ yɛrɛ de. Donc comme o wulila ka ban o nana mɔgɔ man kan k'o bila depuis don min ye marifa ta ko bɛ taa mercenaires kɛ e taara ko e bɛ ka taa ko bɛ sa de koyi e tɛ segin mercenaires tɛ segin ninnu nan'o kan a o kan ɲi ka fa depuis aéroport la an ka sɔrɔsiw de b'o ka baara kɛ ta ye. nin ko in bɛ yɔrɔ min na mercenaires ko kuma de tɛ yan n'i ye ne kɛ Mali faama ye minɛ ko foyi tɛ mercenaires na ka bila a tɛ yen mercenaires ye mercenaires de Côte d'Ivoire ye rébellion dɔrɔn Côte d'Ivoire ye ni Côte d'Ivoire kɛ rébellion n'u ye an ka mɔgɔw minɛ ko mina fɔ an y'u kɛ mɔgɔw minɛ cogo min na bilahi a kɔni u b'a bɛɛ faga dɔrɔn l'homme ye nkalon ye sa. An ka surasi minnu dala a kantigɛ ye a ka kɔrɔ fɛ Mali hakili to la surasi kɛmɛ k'a bɛɛ a da a kantigɛ tile kelen kɔnɔ dɔrɔn l'homme ma ye yan o ko sago dɔrɔn l'homme ma ye yan o ko sago den dɔrɔn l'homme ma ye yan cɛ dɔrɔn l'homme bɛ boli jamana min ye sɛgɛnbaatɔ jamana de ye u bɛ ka bagan de ma wa président mu kana o reçoit yɛrɛ comme u nana ka ban de mais an bɛ k'o de fɔ Togo président u ka fara n'an tɔɔrɔ la u ka fara n'an tɔɔrɔ la. Ala kɔni b'a dɔn an fana b'a dɔn ko se bɛ faransi ye fɛn bɛɛ bɛ bɔ u bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ hali ka Maliyɛn yɛrɛ fana san ka bila Mali la u bɛ se k'a kɛ o hakilina b'o la o y'a ye nɔ. Donc u bɛ se ka solution fɛn fɛn ɲini u bɛ solution de ɲini sa mɔgɔw bɛ se ka taa fana ɲini kɔni e dontɔ e bɔtɔ u b'i lajɛ e ka mɔbili bɛ don cogo di mɔbili bɛ bɔ cogo di n'u sera k'o kɛ jamana caman bɛ yen u ma k'u ka jamana lakana kansan parce que sécurité de b'o bolo e ka mɔbili kɛlɛ t'a la dɛ u bɛ se k'i ka mɔbili lajɛ karisa e bɔra min i bɛ taa min u tɛ kɛlɛ o fɛn min b'i kun b'i lajɛ ni fɛn ɲuman don e bɛ taa ni fɛn ɲuman ta i bɛ jɔ o ye ne ka denmisɛn hakilina ye quoi voilà n'u kɔni bɛ sera k'o mɛn fana o fana conseil dɔ ye ne ka denmisɛnnin conseil dɔ ye. ko ni ka droit de l'homme ko in wa solution ɲini a la ou bien droit de l'homme a sigi kun ye jarisiw nɔfɛ ko de ye jarisiw défendre de ya ko ni a droit de l'homme sigi jarisiw défendre de kama ou bien jamanadenw défendre de don n b'a fɛ k'o de dɔn k'a lajɛ k'o yɔrɔ de jateminɛ o de ka gɛlɛn n'an ka population fagala kuma o kuma u tɛ fɛn fɔ bolofɛnw bɛ tiɲɛ adamadenw bɛ faga foyi tɛ bɔ a la mais n'an wulila k'an ka baara kɛ ko baara ɲɛna u bɛ wuli ko droit de l'homme o b'a jira k'a fɔ olu ni jarisi bɛɛ bɛ complot kelen na mais jɛjugu laban ye ɲɔgɔn coro ye n'u m'a lajɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan a don nata la u bɛ lebu dɛ ne kɔni ka kuma o filɛ nin ye u ka baara kɛ tiɲɛ kan o de ka ɲi. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la hali bi hukumu kelen kɔnɔna na maître Cheikh Umaru Konare n'ale ye kiiri dɔnbagana ye ale y'a jira k'a fɔ ko kabi kuma jan k'ale y'a jira k'a fɔ ko ka nin maa ninnu bila wa ko mercenaire ko maa caman ka mercenaire miiri ka kɛ fɛn dɔ ye k'ale kɔni mercenaire miiri ka kɛ fɛn min ye ko mercenaire ka ca Mali kɔnɔ dɛ an ka maître Cheikh Umaru Konare lamɛn. Ivoiriens ka sɔrdasi ko ye ne de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye k'a fɔ ko c'est pas la peine an ka nin sɔrdasi ko in sama ne y'o fɔ o tɛ ko min bɛ siran Côte d'Ivoire ɲɛ walima bɛ siran Faransi ɲɛ koyi o ye de dɔrɔn nin ko in kana taa kɛ sababu ye k'an ɲinɛ an ka problème ɲɛnamaw kɔ n'o ye nord problème ko ye n'o ye centre insécurité ko ye n'o ye dunkafa ɲinini ye bon donc n'a fɔra ko au lieu k'i bɛ occupé o la diɲɛ don o don 46 soldats ou bien 49 soldats ko kuma de bɛna f'i ye o soldats ninnu bɛ mun ɲɛ an ye u minɛni n'u bilali bɛɛ ka kan ne ka kuma a ye mɔgɔ caman étonné parce que mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ne ka kuma ni transition taabolo caman bɛ taa ni ɲɔgɔn ye mais ne tɛ transition jɔn ye dɛ min bɛ hakili la n b'o de fɔ n tɛ tubabu jɔn fana ye bon donc ne ka jate la sɔrɔdasi ninnu minɛni nafa tan kan e bɛ mercenaire kɔrɔ dɔn mercenaire ye mɔgɔ de ye min nana k'i da don wali kɛlɛ la ka sɔrɔ ale yɛrɛ ka kɛlɛ tɛ an ni jadisiw de bɛ ɲɔgɔn na maa maa nana da don a la o bɛɛ ye mercenaire de ye hali o ni mɔgɔ minnu bɛ yan mercenaire de don seulement u kɛlen don k'u tɔgɔ de yɛlɛma k'a kɛ sariya façon dɔ ye i n'a fɔ u nana Mali dɛmɛ walima u nana karisa dɛmɛ mais u ka kɛlɛ tɛ Côte d'Ivoire tɛ kɛlɛla yan Niger ka kɛlɛ tɛ yan Guinée ka kɛlɛ tɛ yan ninnu bɛɛ ka sɔrɔdasiw tɛ yan bon donc maa maa nan'i da don an ni terrorisiw ka kɛlɛ la a bɛɛ ye mercenaire mais tubabuw de kɛlen don ka fɛnw labɛn u bɛ loi ta ni maa min b'u arranger u bɛ loi dɔ boli k'a fɔ ko e welela dans le cadre du partenariat de l'accord de défense à do ta bɔ tan u b'o ta k'e blanchi n'o ye ni maa min mana o cadre kɔnɔna na olu b'olu jate ko mercenaire mais ne ko tubabuw bɛna mun ɲini yan de an b'an ka kɛlɛ la mun y'aw da don a la n'a ka mercenaire tɛ mercenaire ye de ka n'a don kɛlɛ la ka sɔrɔ i ka jamana kɛlɛ tɛ une fois qu'il y'o kɛ ka ban i ye mercenaire de tubabuw ka loi
dilanenw de bɛ mercenaires ni partenaires dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na sinon ne yɛrɛ ɲɛkɔrɔ mercenaire définition tɛ foyi ye n'o tɛ ka n'i da don walikɛlɛ la wa i bɛ sara kama n y'a f'i ye n ko sariya ye gɔlɔnkɔ ti ten non seulement sariya ye gɔlɔnkɔ ti faama b'a minɛ bila ka taa yɔrɔ min y'a ja mais en plus ni politiki donna ko la ka ban ayiwa o y'a bɔlen sariya hukumu kɔnɔna na. Ni tun bɛ tali kɛ Maître Cheikh Umaru Konare la a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ da ka d'an ka jamana na yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Mali furancɛla fanga ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ kɔni na Mali kurako bɛ se ka sabati cogoya mun na kunungo Mali premier ministre a taara usine dɔ kɔni ka t'o bigiden fɔlɔ kɔni sigi Kanbilakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kati marabolo kɔnɔna na usine ka baara tɛna ɲɛsin dɔwɛrɛ ma dɛ o y'a yira k'a fɔ Mali kuranko bɛ se ka yiriwa cogoya mun na a yirala ko usine kɔni bɛna ɲɛsin kuranminɛnw baaraw de ma kɔntɛri kɔni o dilanyɔrɔ de bɛna dayɛlɛ Kanbilakaw fɛ yen nɔ kɛnɛ in ka yen nɔ colonel Abdoulaye Mayiga ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Mana Mali fɔ a bɛ kɛ mɔgɔ caman ɲɛna ko Mali la fɛn kelen man da la o ye lakana ko cɛ fanfɛla ye mais gouvernement bɛ ka solution mun proposer président yɛrɛ ka vision kɔnɔna la o solution dafalen de et que lakana fanfɛla o ko b'a la mais ɲɛtaga fana b'a la bon an bɛ ka nin baara mun kɛ nin bɛ ɲɛtaga de yira an ka société nationale n'o ye EDM ye société énergie du Mali a bɛna to o bɛna se ka gɛlɛya mun bɛ an ka jamanadenw kan kuranko fanfɛla la dɔ bɛ ka fara jamanadenw yɛrɛ kan mɔgɔ caman mago bɛ compteur la compteur dɛsɛ kɔni tɛ la fɔ bilen ni usine ko in b'a la. Ni tun bɛ tali kɛ Mali furancɛla fanga premier ministre la colonel Abdoulaye Mayiga kɛnɛ in kan yen nɔ ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ ji ni kuranko ma Lamine Seydou Traoré ale fana kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Kɛnɛ min don nin ye nisɔndiya kɛnɛ ye parce que n'i y'a jateminɛ partenariat de don société malidenw ni chinois de jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka nin baara in kɛ mais tagalen ɲɛfɛ a bɛɛ bɛ kɛ malien de ye parce que chinois ninnu kɔni bɛna dɔrɔn pour que ka se ka u ka dɔnniya k'a di an ka mɔgɔw ma o y'an nisɔndiyalenba de bɛ yan bi kɛnɛ in kan nka halisa baara ma ban première pierre o posera mais sisan an b'a fɔ société in ye Electafrique malien minnu b'a kɔnɔna la u k'u cɛsiri ka sababu kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw nana kɔni ka n'a fɔ k'u bɛna première pierre da o kɔfɛ baara kan ka teliya ni baara teliyara production ka daminɛ production fɛnɛ mana daminɛ EDM fɛnɛ k'a sagona compteur sɔrɔ k'a fɔ ko compteur usine jɔra Mali la k'o kɔrɔ ko an bɛ compteur san ni compteur man ɲi ayi o t'a la donc ka baara ɲuman kɛ baara ɲuman de bɛ jamana nafa donc an b'u bɛɛ fo an b'u fo u ka cɛsiri la halisa u k'u cɛsiri an ye nin waleya min daminɛ nin ka k'a fɔlɔ ye nin ka na k'a laban ye nin secteur in a dayɛlɛlen don bɛɛ ye ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ ka na fɛn EDM bɛ fɛn o fɛn san ni maliyɛnw ko k'u b'a dilan an yɛrɛ fɛ yan jamana kɔnɔ an ka rôle ye jumɛn ye an minnu ye autorités ye k'u dɛmɛ o sira kan o de kama an y'an ka accord di ninnu ma ko an b'u dɛmɛ pour que k'a yira k'a fɔ ko vraiment jamana ɲɛmɔgɔw u engagélen don ni ka maliyɛndenw dɛmɛ nin baara ninnu na parce que nin baara de b'a to jamana bɛ nafa sɔrɔ an ka laɲini tɛ foyi ye ka jiko ni kuranko k'a kɛ fɛn na sabatilen ye jamana kɔnɔ mun bɛ se ka bɛn sabati ani ɲɛtaga k'o waleya an ka jamana kɔnɔ la o de y'an ka laɲini ye ni Ala sɔnna an b'o baara in na an b'a kɛ fo ka s'a dan na. Ni tun bɛ tali kɛ ji ni kuranko ministre la Lamine Seydou Traoré u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin baara nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye 4e arrondissement commissaire ale n'a ka cɛdenw olu kɔni ye tɛgɛ da ŋanamuŋanamukɛla maa 5 bɔɲɔgɔnko kan a yirala k'a fɔ k'u kɔni kun ye CFA $45 u kun y'o daraki dɔ la ko nun ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ u bɛ to ka t'u bɛlɛ bangiw kɔni da la ni maa min kɔni ye nafoloba kɔni ni ka se k'o bɔ u bɛ bɛlɛ ka se ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka wari in kɔni minɛ la 4e arrondissement commissaire Modibo Traoré an k'ale lamɛn. Ne ye commissaire Modibo Traoré ne bɛ 4e arrondissement kunna n'a bɛ wele ko commissariat de Torokɔrɔbugu les 12 citoyens dɔ de sera an ma ko u y'a ka wari minɛ ACI kɔnɔ 45 millions a nana a y'a ɲɛfɔ video kun b'a bolo numéro dɔ kun b'a bolo donc an ye baara kɛ o de kan o baara y'a to an sera ka mɔgɔ 5 sɔrɔ o mɔgɔ 5 ni burkinabé 3 b'a la malien 2 b'a la donc wari minɛna min yɛrɛ la ale y'u ye a y'u dɔn u fana y'ale reconnu u fana y'a reconnu donc pratiquement à ce niveau problème to au niveau là quoi mais ninnu ka baara ye u bɛ t'u jɔ bangidaw de la donc ni u yɛrɛ ka jateminɛ na i ye wari caman ta u bɛ tugu i nɔfɛ donc n'u y'a ye k'a fɔ jamama yɔrɔ tɛ u bɛ nɛgɛn ka kuma n'i ye k'a kɛ i b'a fɔ u bɛ karamɔgɔ dɔ ɲini ou bien n'u fanga bɛ se u b'a bɔsi la ka maramafɛnw da jɔ i la ou bien n'i taara mobili jɔyɔrɔ dɔ bɛ ka vitre ci k'i ka wari ta donc ninnu bɛ baara kɛ ten de nin ko in tun kɛlen bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn an yɛrɛ plainte caman sɔrɔ nin ko in na bon polisi b'a sen ka su ni tile an ka gɛlɛya ye dɔrɔn n'an ma kunnafoni de sɔrɔ
o ni population sera ko yɔrɔ lajɛ k'an dɛmɛ an bɛ taa mɔgɔ minnu nɔfɛ an bɛ taga mɔgɔ jugu de bɔ mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ la donc même n'a kɛr'i yɛrɛ ka mɔgɔ ye ne bolo n'i y'a to polisiw ka bolo kan a caman bɛ falen bɛɛ k'i jilaja quoi bɛɛ k'i ta kɛ polisi ta kɔni ye ka kojugukɛlaw minɛ aw fana ta ye ka kunnafoni lase minnu fana kan ka kibaruya lase a ma bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ bɛn. Ni tun bɛ tali kɛ 4e arrondissement commissaire la Modibo Traoré u y'a fɔ cogo min na ni wulikajɔ min kɛlen bɛ polisilakaw fɛ yarabi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye ŋanamuŋanamukɛlaw olu bɛ se ka minɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen senkɔrɔ cogoya mun na n'an bɔra ye kangaba sifinakaw olu kɔni bɔra ka fara u ka musolakaw kan u bɔra wa nisɔngoya taamaw kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko siniwaw kɔni bɛ olu fɛ siniwaw bɛ ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni se olu ma dɛ wa k'u ka ji minnu bɛ yen nɔ n'u b'u ka sanu kɔni labɛn n'o jiw ye ko bagaw kɔni bɛ ka kɛ kɔlɔlɔba de ye ka se olu ma u ye wele bila furanjɛla fanga ɲɛmaw ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ siniwa ko in na an k'a maa dɔ ka seereya lamɛn. Degun min b'an kan o ye siniwa ko ye an ka jiboli siraw an ka sɛnɛkɛyɔrɔw a bɛɛ de tiɲɛna balow bɛ bɔ yɔrɔ min na a bɛɛ de tiɲɛna bon sisan an ye yɔrɔ min dɔ bi Banangɔrɔ komini yɛrɛ mun mɛn siniwa ninnu ka komini yɛrɛ mun mɛn siniwa ninnu ka tiɲɛli sela bɛɛ ma parce que ka d'a kan mun na u ye baara la yɔrɔ min dɔ an ka sɛnɛkɛfɛnw de bɛ bɔ yen an ka baganw de bɛ mara yen jamanakuntigi n'a nɔfɛmɔgɔw an bɛ dɛmɛ ɲini a fɛ halisa a k'an dɛmɛ a kɛ bɔ yan an ta fɛ bi an t'u fɛ sini an t'a fɛ cogo siraw kɛ baara kɛ yan an filɛ cogo min na an denw an musow an ka baara yɔrɔ bɛɛ le yɔrɔ nin de dingɔlen a yɔrɔ bɛ fɔ ko dingɔlen a ka surun dugu la an ka ji de bɛ bɔ yen a jinɔgɔ bɛɛ bɛ jigin an kun an y'a fara bɛɛ tiɲɛlen. Jinɔgɔ normalement jinɔgɔ man ka tɛ kɛ bila yɔrɔ la ni mana ma da a kɔrɔ parce que ni mana ma da a kɔrɔ ji ni a bɛ jigin dugu kɔrɔ de an n'o château t'an bolo yan foyi an bɛ min an ka kɔlɔnji de la an bɛ fɛn bɛɛ de kɛ an ka kɔlɔnji la donc an bɛ bɔ k'an ka nisɔngoya yira Asimu na nin n'a ɲɔgɔnna caman a kɛ fɛɛrɛ kɛ Mali kura a tɛ taa baara kura kɔ. Siniwa ko nin bara an tɔɔrɔ kosɛbɛ an kɔni b'an kase Asimu ma k'an dɛmɛ ne yɛrɛ min ne n'a kalo 7 kɛ siniwa ko nin kaso la kan ka ban hali bi o siniwa ko kelen ko da ka an da la ko tɛ ban da la faso jugu minnu ye yan o de kosɔn siniwa da ka tɛ kɛ ban da la n'o tɛ ni faso jugu o kɔni tɛ siniwa i tɛ don yan o kɔ nuga mara kɔnɔ. An ye laɲini baden de kɛ produit nin na produit nin b'an ka baganmisɛnw faga a y'a daminɛ an ka kungokɔnɔfɛnw na an ka kungokɔnɔ waraw an ka pisɔnw a y'a daminɛ olu la fɔlɔ a b'olu faga ni yalayalala dawolow la i bɛ kɔnɔsiw de ye fanw fɛ u nana kɛ n'a ye bagan minnu faga bagan ninnu u b'u teliya k'u bagan ninnu jeni ka dingɛ dɔ sen ka bagan ninnu datugu n'a nana k'an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka fotow ta k'a bila an bɛna sɔrɔ u ye olu jeni ɲɛ tɛ y'a la produit min filɛ nin u bɛ boli ka taa duguw kɔnɔ ka taa kɔlɔnkɔnɔjiw ta ka kɔlɔnkɔnɔjiw tɛkisɛ k'a lajɛ u b'a dɔn pɛrɛ k'a kɔlɔlɔ bɛ se an ma bon an bɛ a kɛlɛ la an t'a kɛlɛ la dɔwɛrɛ kama dɛ bi tɛ dɛ sini parce que an b'a baara la bi an bɛ se ka bɔ a baara la an dɔgɔninw n'an denw olu bɛ k'a baara la an faw ani an kɔrɔ olu de tun bɛ dama baara la yan an tun bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la ka baara k'a la n'a fɔra ko nana minɛ an na k'o di mini baarakɛlaw ma ko k'a fɔ k'an bɛ se ka nafa sɔrɔ o la an kan ka nafa sɔrɔ o la cogo min na an y'o laɲini k'u bolo cogo bɛɛ la an yɛrɛ k'u wele ɲɛmɔgɔw wele ka sigi ka fɔ kɛ o ma ɲa fo siya joli ka tila ka cidenw c'u ma fo siya joli k'an ka mɛrulakaw lawuli olu ka kumaw fɛ ka dugutigilakaw lawuli olu ka kumaw fɛ ka kɔsɛw lawuli ka zɛrɛsiw lawuli an yɛrɛ ɲɛ b'a la togoya yɛrɛ de t'a la ka tila ka wuli ka se komana ma o si de tɛ ka fɛn bɔ fɛn nin na an tɛna dɔn yɛrɛ an b'a kɛ cogo min na an ye hakilina min sɔrɔ o de kɛra ka nuga zɛnɛsi labɔ walasa an bɛ se ka na degun min b'an fɛ an mana tiɲɛni kama an mana foyi kama an nana degun min de b'an fɛ k'a degun ɲɛfɔ u ɲɛna walasa an bɛ se ka bɔ a kɔlɔlɔ la cogo min na ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan nɔ n'u jamana wɛrɛw don an t'u fɛ kabinɛ Keyita ani Zangulo n'a directeur n'a fɛn ninnu an t'u fɛ a ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ a bɛɛ jamana wɛrɛ a bɛɛ jamana wɛrɛ a si tɛ maliyɛn tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw deli u yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ tɔɲɔ min b'a kan u k'a jate minɛ tɔɲɔ min b'a kan u ka na u k'a sɛgɛsɛgɛ. Azim Geta y'an cɛ albiwa shaman multikile kama mushin wa kulona ana paw k'aturo. Ni tun bɛ tali kɛ Nugɔl komini sifinakaw olu ka wele la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kangaba marabolo kɔnɔna na a bɛ laban ni Asimi yɛrɛ balimamuso ale ka wele ka ɲɛsin Asimi ma k'u ka se ka taa fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ siniwaw daga ka se ka bɔ olu da la k'u bɛ k'olu sɛgɛn an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka lafiya nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Mali furanjɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale ye dɛmɛ dɔw kɔni kɛ 22 septembre hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko a ka sara ko o tilayɔrɔ 2 k'a b'o di fantanw ma lafiya bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔna na cogoya mun na a yirala k'a fɔ k'a ye ambulance 35 bɔɲɔngo k'a y'olu kɔni labila o bɛ se ka di Mali kɛnɛyasow kɔnɔna na Asan Bajalo Touré ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Président ka œuvre sociale a bɛ fɔ cogoya min na a ye layidu min ta jamanadenw ye n'i y'a ka sɔrɔ tila 3 a bɛ 2 di jamanadenw ma a bɛ don hukumu de kɔnɔ an dun b'a dɔn kɛnɛya ye jɔsenba ye o yɔrɔ la donc a dabɔra de pour que burusi kɔnɔlaw la
banabaatɔw ka se ka nacogo sɔrɔ ka n'u furakɛ duguba kɔnɔnaw na ambulance ninnu u bɛ di structure de santé de ma mais président ka œuvre sociale équipe o de bɛ taa di yɔrɔw la mais baara min na kɛ ani ministère de la santé mɔgɔw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que k'a lajɛ yɔrɔ minnu mago b'a la kosɛbɛ an bɛ taa n'a ye anw ye ambulance 7 di k'a kɔrɔ nin b'an ka ambulance di ta kɛ 42 de. Ni tun bɛ tali kɛ Asan Bajalo Ture la u y'a fɔ cogo min na Asimi ni hakilina mun ta an bɛ dugawu de kɛ yarabɛla ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin Mali ma n'an bɔra ye semaine la réconciliation o sigi baara minnu kun kɛra a baaraw kuncɛliw kɔni kɛra a yirala k'a fɔ maa caman kɔni fɛ ni wulikajɔ min kɔni kelen filɛ nin ye ka se ka nin kɛ laada ko ye san o san septembre kalo kɔnɔna na ko dɔgɔkun kelen sigi de bɛna kɛ walasa malidenw bɛ se ka bɛn ni keleya o bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya mun na yɛrɛwolodebu kɔnɔna na u ka maa min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Mohamed Bilali Traoré ale y'a yira k'a fɔ ko bɛn ni keleya kɔni tɛ se ka sabati en tant que kiri kɔni ko ma tigɛ cogo ɲuman na dɛ an ka Bilali Traoré lamɛn. An bɛ bɛn kuma fɔ yɔrɔ mun na o k'a sɔrɔ sariya tigɛra an ni ɲɔgɔn cɛla la ka jotigi jo ka jalakitigi jalaki an bɛ bɛn an bolo di ɲɔgɔn ma i b'a ye k'a fɔ an bɛ yɔrɔ mun kɔnɔna la bi na tiɲɛ ka di Ala ye e ka kɛ sababu ye ka ne ka dugukolo minɛna e ka kɛ sababu ye ka ne ka du ci ka na fɔ ne ɲɛna tuguni ko e ni ne ka bɛn o ye fɛn ye fɛn min ka gɛlɛn kojugu sariya ko yɔrɔ la hali bi an m'an sɔnni sigi yen ne kan il faut que i b'a fɔ ministre y'a fɔ cogo min na bɛn tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ tant que ni sariya ma appliquer à la lettre et puis an b'a ye yɔrɔ mun na fɛnɛ ni jotigi ka jo dira ma o waliyatɔ fɛnɛ bɛ tila ka kɛ gɛlɛyaba ye Mali kɔnɔ yan nɔ tuguni il faut que an ka autorité ka attention ka attirer par rapport à ça an tun bɛ salle kɔnɔ salle in kɔnɔna la an bɛ ka bɛnko kuma mun fɔ maa mun tun bɛ yen nɔ ni o yɛrɛ tun ye modérateur ye n'i y'o ka réaction n'u ka commentaire ta k'a jate minɛ on a l'impression que k'an bɛ salle de spectacle de kɔnɔla la tellement que ale bɛ ka majamuni ni mabalimali kɛ ko kɔnɔla la k'a sɔrɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ ka mun fɔ nin majɛngɛ b'a la an bɛ baga kuma dɔw la Asimi ma ka baga ministre ma mais bɛ taa sɔrɔ kɛrɛfɛla la u b'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw tɔɔrɔlen don fɛn dɔ kan u t'o tiɲɛ f'u ɲɛna donc ni an ko an bɛ autorités soutenir k'an m'u fɛ an t'u fɛ k'a fɔ ko olu de ye dugu cɛ ka ɲi u ka bon u ka jɛ u ka surun an t'u fɛ o kama dɛ baara mun talen n'u bolo Mali kumabɔli kama an m'u fɛ o de kama o baara kumabɔli kama ni majɛngɛ b'o la il faut que an ka bɔ an k'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna kunun salle kɔnɔna la mun tun ye modérateur ye a kumana k'a fɔ ko ministre du commerce et de l'industrie k'a kɛra sababu ye ko ka maliyɛnw k'u ka degun ko k'o nɔgɔya ko ka balo sɔngɔ jigin ka tulu sɔngɔ jigin ka sukaro sɔngɔ jigin ka bɛn maliyɛnw ka sɔrɔta ma alors que a bɛ k'o fɔ ne yɛrɛ kɔni ka hakili la Asimi yɛrɛ sigilen dabali banna parce que maliyɛnw bɛ kiri ni wɔyɔ la mɔgɔw porono n'u yɛrɛ kan pour que ka jamana kumabɔ an sɔnna ni gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ma mais e ka taa fɔ salle kɔnɔla la ka taa nin kuma fɔ sugu fɔ cela veut dire que minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ k'a kɛlɛ kɛ ani an minnu porolen don an yɛrɛ ka nin gɛlɛyaba in kɔnɔla la ka autorité soutenir bɛn tɛ se ka k'o kan il faut que tiɲɛ de ka fɔ o bɛn kuma mun bɛ fɔ nin a bɛ bɔ maa minnu da olu ka kɛ misalila ɲuman yɛrɛ ye fɔlɔ n'olu ma kɛ misali ɲuman yɛrɛ depuis a fɔyɔrɔ la a waleyali bɛ gɛlɛya kojugu ni tun bɛ tali kɛ Mohamed Bilali Traoré yɛrɛwolodebu maa dɔ don a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye lakɔliwuli baaraw kɔni labɛn bɛ ka bila ka octobre kalo tile 3 kɔni ma kɔnɔ n'o bɛ bɛn ntɛnɛndon ma nka a yirala k'a fɔ maa caman ka seerew la ko ɲinɛ kalan wuli minɛw kɔni ko u wari cayalen bɛ dɛ sagu fo ka taa se kayew ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni gɛlɛyalen don an donna sugu kɔnɔ ni ka ɲininkali kɛ maa dɔw la an ka dɔw ka seerew lamɛn bon sagi ninnu premier cycle fo ka se lycée ma prix bɛɛ b'a la mun na parce que sagi bɛɛ n'a prix don mais sagi ɲumanw bɛ yen dadumaniw bɛ yen nɔ mais an kɔni ka choix ye san o san ka sagi ɲuman san ka bila an ka clients ɲɛ sagi fitinin ɲuman i b'a daminɛ 800 ka taa 1000 ni 200 kumabaw 1000 ni 200 2000 ni 500 hali 3000 b'a la a mana cogo cogo 100 dɔɔnin différence kɔni b'u ni ɲinan ta cɛ an kun bɛ sagi ta 200 a fitinin kama sisan kabini a fɔra ko kɔnjɛ tɔ semaine kelen dɔrɔn sagi yɛlɛla fɛn kun bɛ feere daminɛ u y'o monter k'a kɛ 200 ye tiɲɛ Mali nin tɛ ko ye dɛ fɛn fɛn traité mana se dɔrɔn o tɛ di nɔgɔya la bilen wa et puis den fois yɛrɛ bɛ kasi la ko minɛn t'u bolo dɔw yɛrɛ ko k'u k'ale minɛ tan ko ni sagi da jigin kuma min k'u b'a di yo ne kɔni bɛ min fɔ kɔni u ka fɛɛrɛ kɛ an k'ale an yɛrɛ damaw an tɛ taa feere mɔgɔ wɛrɛ ma dɛ minnu b'a san olu yɛrɛ y'a ɲɔgɔnna maliyɛndenw de fɔlɔ an tun bɛ malikayi feere 250 230 bon ɲina papiye gɛlɛyala kojugu an yɛrɛ bɛ ka feere 350 donc n'i y'a jate minɛ k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ 100 farala kan donc fɛnw bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ hali livre c'est la même chose quoi a bɛɛ ye kelen quoi a bɛɛ gɛlɛyalen don
donc dɔ de farala kan foyi ma bɔ a la an yɛrɛ ma se k'a dɔn bon an kɔni taara salo an bɛ kayi sɔrɔ prix min na donc ɲinan an taara u ye dɔ fara a kan donc ko gɛlɛya de bɛ yen. an bɛ wagati min na ko bi tiɲɛ na ekɔlidenminɛnw gɛlɛyara a bɛɛ de gɛlɛyara an yɛrɛ tɛ a bɛ kɛ depuis kɔfɛ de ka na bon gɛlɛya in tɛ Mali dɔrɔn a bɛ diɲɛ fan bɛɛ de o salon ta danfaraba b'u ɲɔgɔn cɛ. Ni tun bɛ tali kɛ jagokɛla dɔw ka seereya la kɛrɛnkɛrɛnnenya lakɔliden kalanminɛ feerelaw an bɛ min fara nin kan jagokɛlaw ka miiri ka sabali ka dɔn ka fɔ jamana in m'a fɔ minnu b'a ta ni gɛlɛya kɔnɔna na dɛ n'o y'a sɔrɔ dɔw de b'a ta nɔgɔya kɔnɔ k'u profiter ka se k'a feere gɛlɛya kɔnɔna na u ka sabali jamana in a ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogoya mun na o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'i bila o sira kan walasa an bɛ se ka lafiya cogoya mun na n'an bɔra ye projet kura dɔ sigila sen kan an ka jamana kɔnɔna na olu ka baara ti dɔwɛrɛ dɛ olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ kunnafoni ɲuman kunnafoni jɛlen o bɛ se ka di jamana kɔnɔdenw ma cogoya mun na projet yɛrɛ ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Asani Yalikoyi la an k'ale lamɛn. Baara kun fɔlɔ ye min ye o ye ka ɲɛɲini kɛ k'a dɔn an ka kunnafoni lahala bɛ cogo di an ka kunnafoni dilaw olu ka lahala bɛ cogo di an ka kunnafoni lamɛnlaw est-ce que kunnafoni bɛ k'o nimisi wasa donc o ye ɲɛɲini o de ye baara kun fɔlɔ ye baara kun filanan an b'a fɔ o de ma kalan ka kunnafoni dilaw ani jeunesse jɛkulu ani muso jɛkulu k'olu lakalan kunnafoni di baara siraw kan ani olu bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn kɛ jɛkulu ni kunnafoni dilaw ɲɔgɔn cɛ walasa kunnafoni jɛlenw ka jɛnsɛn jamana kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Asani Yalikoyi la kɛnɛ in kan yen nɔ Mali kunnafonidilaw ka soba ɲɛmaa Banjugu Dante ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. Ni projet in don min na ni a hakili ɲuman tabagaw sigira ka kuma a don n ye n yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla hakilila min bɛ an na Mali presse ko la ni ninnu ma o papier de fan dɔ fɛ k'u ka projet monter parce que hakilila min b'an na bi o ye k'a dɔn jamana in kɔnɔ arajoso joli bɛ yen u bɛ baara kɛ cogo di journaux joli bɛ yen u bɛ baara kɛ cogo di téléso kuraw dayɛlɛla a bɛ se fo téléso 40 ɲɔgɔn ma mais téléso ninnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ mɔgɔw ye miliyɔn tan caman sinon a kɛmɛ caman bɔ k'a don téléso la mais télé ninnu tɛ sa a tɛ taa ɲɛ a kɔni ti dabila kuma dabɔ hɛrɛ kama o fɛn bɛɛ b'o la parce que n'a fɔra arajo baarakɛla journaux sɛbɛnna télé baarakɛla k'i débrouiller o débrouilleli kɔnɔna na fɛn o fɛn mana bɔ a la o bɛɛ y'a dɔ ye o kɔni o jɛlen don donc ni projet nana ko min bɛna kɛ sababuya ye artiste média a kɔrɔlen n'a kura an ka fara ɲɔgɔn kan walasa an ka sigida kɔnɔnaw na gɛlɛya minnu bɛ an kan an ka se k'o gɛlɛyaw ta ka solution ɲini bɛnbaliya fantanya yebali fɔ min b'an ka dugu kɔnɔna na an ka se ka b'o kɔnɔna na o man gɛlɛn o. Ni tun bɛ tali kɛ Mali kunnafonidilaw ka soba ɲɛmaa la Banjugu Dante an bɛ dugawu de kɛ yarabi kunnafoni jɛlen a bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Mali mobili bolilaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna taa baarabila la dɛ tile 3 baarabila ko in yɛrɛ bɛ cogo di Aruna Konate ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An ye préavis min déposé préavis fɛn minnu b'a kɔnɔna la an tɛ se ka bɛɛ fɔ yan mais n'i y'a jateminɛ an ka tarakasɛ routière de ye a ko kiloma yɔrɔ yɛrɛ parce que bi la gɛlɛya min b'an kan ka barika bonyara trop ka sababu kɛ commissaires ka minɛli ye parce que an y'a fɔ commissaires ye olu k'a to an ni routière ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu k'u sen bɔ a la parce que n'i y'a jateminɛ sotarama ka recette ye 2000 2000 ni 500 3000 mais ni commissaires taara i jɔ minɛli kan olu ka fɛn bɛɛ ko 18000 u bɛ se ka 18000 fila da i kun o 36000 e ka mobili boli tile fila ka to wari ta ka d'olu ma mobili pièce dafalen don foyi tɛ bɔ a la u ye ka 1200 sara an ye o fɛn wagati la an y'a ɲɛfɔ ka ɲɛmɔgɔ ɲɛna ɲɛmɔgɔw ko olu ye papier bɔ commissaires k'u sen bɔ minɛli la mais an nana jateminɛ minnu bɛ bɔ mité ka bɔ routière la ka taa commissaires la vraiment olu yɛrɛ tɛ fɛ ka ɲɛ sotarama minɛ kɔ bon ani salon ta fana an ye grève min kɛ après wa cadre de concertation ko bɛɛ ka synergie bɛ ka mɔgɔ kelen de ye bon an nana jateminɛ mɔgɔ kelen ka dɔgɔ anw na parce que n'i y'a jateminɛ katikaw b'a la kulukorokaw b'a la bakɔlaw caman b'a la charbon ye bois remorque b'a la tout ça la bon ni ko k'i b'o bɛɛ wele ɲɔgɔn fɛ a kuma ka ca an ko bon an k'olu kelen k'a la réunion ka k'u bɛɛ ɲɛna bɛɛ ka t'i ta ɲɛfɔ i kɔmɔgɔ ɲɛna ani autorité mana bɛn mun na mais n'u ko ko mɔgɔ kelen bon jama y'a yira vraiment an kana jɛn ni mɔgɔ kelen an yɛrɛ ka ko tɛ voilà olu de b'a kɔnɔ bon ani autorité routière mɔgɔw ka baara kɛcogo parce que salon an y'an bɛn n'a kan kalo 6 mana se an bɛ sigi an ka kuma ni fɛn bɛ sɔrɔ ni fɛn tɛ sɔrɔ an b'o dɔn mais an nana jateminɛ wariba de bɛ ka sɔrɔ sisan bon an ma sigi an ma kuma u ma sɔn ka kuma kɛ an m'an wele u ma foyi fɔ an na an fana y'a laɲini kɛ komi o de don donc péage sigira yɔrɔ o yɔrɔ la o dugutigiw wari ni fɛn dɔ bɛ d'olu ma bon an minnu bɛ ka wari sara an yɛrɛ surun foyi tɛ da anw ma donc an ko bon an ko fana k'a kɔnɔ ni ressources ma d'a ma donc maintenant an fana kan ka an ka préavis kɛ cogoya min na an b'o kɛ ten. Ni tun bɛ tali kɛ Aruna Konate la u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra ye sapeur pompier maaw olu ka syndicats olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen na dɛ k'olu ta tɛ dɔwɛrɛ dɛ olu b'u ka giri de nɔfɛ n'o y'u ka hakɛ dɔ de ko jamana ye sɛbɛn dɔw kɔni tɛgɛnɔbila kɛ o hakɛ kan ka d'olu ma ko nka k'a tɛ ka sɔrɔ ko maaw kana na miiri k'a kɛ n'a fɔ olu bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ de la ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa dɔw ma u ka syndicat ɲɛmaa dɔ ye Musa Sangare an k'ale lamɛn.
Moussa Sangaré, la façade tombe pompier là, n'a pas ma section Sénégal, Alliance pour la protection civile, né au secrétaire général. Green Hakedi. Mo chamambe oluma familiali soro giri ko ina. Abe do kono ko nyangwa do ube juga do kanyashi ambalma fini tigila ka do ma. Ka soro te. Nyangwa Hakedi. Jamana nyamaw de bolo bla $7 ka bla. Kuba ke Mali fini tigila ka bela jelen. Ka se Mali fonctionnaire civil fenema. Mauka don ko Mali fini tigila ka bébé fala bébé bala ni fini digila ka kelen kono fara bi ta dore sura kono donc an be so mama maw ka don bi ko fini digila ka bébé ka sengé jamana en barala militaire fara paramilitaire kan maw ka don ko Mali fini digila ka bébé ka sengé jamana militaire fara paramilitaire kan o sababu la maw ka don antiga an balma fini digila ka kele ko girigo kama mais hakɛ de hakɛ jamana ɲɛmaw de y'u bolo bila sɛbɛnna kan wa hakɛ an b'o hakɛ dɔrɔn de nɔfɛ protection civile kɛlen don nemuruba de ye bi ani tulu k'a bɛn fama dɔw d'a ma o sababuya la an y'a ye an baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen injustice ni degun dɔw talen don k'u sɛgɛrɛ an yɛrɛ y'a ye an ka baarakɛyɔrɔ tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ fɛn caman na k'a sɔrɔ mɔgɔw tɛ fɛn minnu kalama kɛnɛma o kosɔn an fɛnɛ ko k'an bɛ kɛ jɛkulu ye ka baarakɛyɔrɔ lafasa ka baarakɛlaw yɛrɛ lafasa ni tun bɛ tali kɛ Moussa Sangaré la sapeur-pompier maaw ka syndicat maa dɔ don an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra ye kulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko sabati 2012 olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa au conseil de collectivité maaw ka se ka taa olu jabalaw la fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na jadikɛla min b'an ka jamana kɔnɔna la k'o bɛ se ka ban cogoya mun na a kɛnɛ ka yan nɔ sabati 2012 o ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Moussa Bouakar Bala ale ye kuma min fɔ o filɛ sɔgɔmada in na an nana au conseil de collectivité ɲɛmɔgɔ a n'a ka bureau mɔgɔw fɛ yen gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ kana kuma olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la dansago wale min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ au conseil de collectivité a ɲɛmɔgɔ n'o ye Satigi Jakite ale yɛrɛ bɛ sabati ko kalama sabula a bɛ san damadɔ bɔ an ye wulikajɔ kɛ Mali fan bɛɛ ka mɔgɔw kunnafoni ka mɔgɔw ladɔnniya ka mɔgɔw lakalan jatigɛ wale a bɛ se ka wolo min na an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka tiɲɛli min don an ka jamana kɔnɔ o sigi dɔ la o denfaya yɛrɛ tun bɛ au conseil de collectivité ɲɛmɔgɔ bolo donc an y'a ye bi o sigi ninnu tɛmɛlen kɔfɛ an ye o sigiw bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni sɛbɛnba ye ka taa di jamanakuntigi ma a don Ibrahim Boubacar Keita ale de bɛ fanga la kuluba k'a yira an ka miirina n'an ka hakilina ye min ye jatigɛ wale kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ o don ni bi cɛ jatigɛ wale kɛlɛkɛlaw yɛrɛ y'u ka fɛɛrɛw yɛlɛma u y'u ka miirinaw yɛlɛma u y'u ka kumakanw yɛlɛma donc an fana y'a kanu an bɛna wuliko kura kɛ wuliko kura min n'a bɛ tali kɛ u ka hakilina kura an'u ka kɛlɛsen kura an'u ka cɛsiri kura kan ka se ka jamanadenw lafaamuya o la an y'a ye k'a fɔ collectivité ale ye jɛkulu ye jɛkulu min jɔyɔrɔ kan ka bonya kosɛbɛ o kɛlɛ in na sabula dugu o dugu n'o atakera dugu o dugu n'o bagabagara i b'a sɔrɔ o dugu o maralen don ni collectivité mɔgɔ dɔ ye o collectivité mɔgɔw dugudenw u ka makasi fɔlɔfɔlɔ a bɛ kɛ o de la ni maire tɛ i b'a sɔrɔ conseil de cercle ɲɛmɔgɔ don ou bien mɔgɔ minnu éli la n'o ye conseillers ye u bɛ kibaruya di olu fɔlɔ de ma wa olu de bɛ sigida koɲa kalama ka tɛmɛ bɛɛ kan ko anw ka jate la n'olu sen donna kɛlɛ in na u bɛ se ka kunnafoni caman di Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw ma u bɛ se ka kunnafoni caman di Mali surasiw ani Mali gendarmew minnu bɛ ka nin ko in kɛlɛ u bɛ se ka kunnafoni caman d'u ma sabula kunnafoni caman u b'a kalama donc an sera bi au conseil de collectivité la ka na ɲini u fɛ kabiri wagati jan n'u ye cɛsiri minnu kɛ an'u ye jija minnu kɛ u ka se ka dɔ fara o kan u ka bɔ mankunin na u ka wuli an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an bolo di jamana faamaw ma ni kɛlɛ kura min daminɛra an ka jamana kɔnɔ an bɛ se ka o fɛɛrɛ an bɛ se ka kunbɛn cogoya min na walasa an ka jamana a bɛ se ka lafiya ni tun bɛ tali kɛ Moussa Bouakar Bala sabati 2012 o maa ɲɛmaa dɔ don an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samake min bɛ bolo Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Laginɛkaw fo yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Laginɛ jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Musa Dadis Kamara an lena nɔfɛ mɔgɔ fila bɔɲɔgɔn welelen don bɔgɔ jeninen kan kami dɔ furancɛ tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ kiiri yɛrɛ baaraw daminɛna ko wa k'a bɛ to sen na ko fɔ ka taa tiɲɛ kɔni ko bange bawo a yirala k'a fɔ san 2000 ani san 9 n'o ye 2009 ye waati min na ni cɛ kɔfɔlen ko ale nana Laginɛ ale ɲɛmaaya la a yirala k'a fɔ wulikajɔ dɔw kɛra u ka dɔrɔta kɛnɛ la n'o ye 28 septembre kɔnɔna ye ko o wulikajɔ in senfɛ sa ko maa dɔw kɔni kasara ninnu na maa caman ba wa maa caman fana olu sɛbɛkɔrɔ jɔngɛrɛ o kuma ko kiiri kɔni ko a bɛ to senna fɔ ka taa o tiɲɛ kɔni bange maa min kɛra nin ko ninnu sababu ye n'an bɔra yan an bɛna Burkinakaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ alamisa don septembre tile 29 min ye Burkina ale dugubaw ye ko wulikajɔ kɔni kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ nisɔngoya taama la wa maa ninnu ka kuma wɛrɛ t'u da dɛ ko min ye Damiba ye lieutenant colonel Damiba ko ale kɔni ka ta ka bɔ Burkina kunna bawo ko jateminɛw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ko an b'a fɔ ma ko incompétence n'o de ye a fanga in a tɛ se k'a lamara o kuma ko a ka ta ka bɔ joona joona Burkina
be kunna n'an bɔra an bɛ taa Congo Kinshasa an b'a ladɔn k'a fɔ min ye Congo Kinshasa ale jamana ye u ka gouvernement ye olu ye wulikajɔ daminɛ nin waati in na ni ka se ka ayiwa baara dɔw sigi sen kan n'an b'a fɔ ko recensement u y'a yira k'a fɔ ka kun tɛ dɔwɛrɛ de dunan minnu bɛ ni olu bɛ Congo Kinshasa ka se ka dunan ninnu ka olu hakɛ dɔn ni ka se k'a dɔn k'a fɔ dunan ninnu u yɛrɛ ka baara ye mun ye ani kabini san jumɛn olu bɛ Congo Kinshasa o tuma ko wulikajɔ bɛ sen na walasa dunan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka sɛbɛnfuraw ani jamana ka sariyaw u bɛ se k'olu labato cogo min na n'an bɔra an bɛ taa Faransi an b'a dɔn k'a fɔ min ye wulikajɔ u bɛ sen Faransi baw a kɛmɛ dagaba wuli da ye Faransi ale cakɛsiraw bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ transport la ka taa kalansow fɛ ka taa ayiwa forobacaw bɛɛ lajɛlen ko maaw kɔni bɛ wulikajɔ la baw ko gɛlɛyaw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o tuma wele kɔni bilalen don bɛɛ ma don nataw la walasa min ye grève générale ye o ka se ka boloda Faransi jamana kɔnɔna la Sidiki an ye kunnafoni min sɔrɔ jamana ko ka sɔgɔmada la o la kuma wɛrɛ tuyeni ye Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ